Jamana kɔnɔ kibaruyaw fala, o bɛ daminɛ ni DEF ye tuguni. A yirala sa k'a fɔ ko min ye denmisɛnnin 333 444, o de bɛ ɲɔgɔndan in na Kayi kɔnɔna na. Ko Ala ni wolomasiri tabaw sababu, basigi ni lafiya kɔnɔna na sa, denmisɛnnin 18 172, olu de bɛ ɲɔgɔndan in na. Nka Kayi marabolo la, fala ye ko npogotigiw de ka ca ni cɛw ye. Ni ye franco-arabuw fana, olu fana ka ca Kayi ale kɔnɔna na. Seliko ta na sira fɛ sa, Mahinakaw fɛ yen, ko sirabakan kasara cayara yen kosɛbɛ, ale ni Kita marabolo kɔnɔna na, k'a sababuya kɛ denmisɛnninw ka mɔbili ni moto boliko jugu ye. A yirala sa, kabini seli yɛrɛ don, n'o ye kalo tile 20, mɛ kalo tile 27, ka na se juma mɛ kalo tile 29 ma, ko min ye sirabakan kasara caman, o de yera, wa maaw ni tora dɔw senfɛ. Denmisɛnnin san 18, olu de kɔni bɛ bolifɛnw ta sa, moto ni mɔbiliw, k'u damatɛmɛ boli fo ka se jogini ma. Accident duuru ɲɔgɔn, o kɛra Mahina ale kɔnɔna na. Maa dɔw joginna na, dɔw yɛrɛ ta juguyara kosɛbɛ, olu ta ka taa ni olu ye dɔgɔtɔrɔso la. U y'a jira sa ko ka ɲɛfɔli kɛ halisa denmisɛnninlakaw ye, nin waleya cɛjugu ninnu, olu bɛ se ka dabila cogo min na. Ansongokaw fɛ yen, UNICEF ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnninw ma minnu bɛ DEF la, n'olu somɔgɔw kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila ka t'u sigi Ansongo dugu ale kɔnɔna na, yaasa baara bɛ se ka ɲɛ u bolo sa. Kabini kununko ntɛnɛn, denmisɛnnin kofɔlen ninnu kɔni, nɔnɔmugu ale ni bisikiniw ani dumuni dɔw, olu taara ka d'u ma fala, k'u ka sakininw fa u la kosɛbɛ, yaasa tile 3 in kɔnɔna na, u kana taa fɔ k'u bɛ segin ka taa dumuni ɲini. U k'u wasa don ninnu na. Min ye baara somɔgɔw fana ye, tobili ka se ka kɛ u ye, u ka se ka kalan ye, n'o ye ɲɔgɔndan in ye ale matarafa sango fala ye. Ko ninnu kun bɛ ka 100 sɔrɔ 100 kan han, Ala ni dɛmɛbaaw ka sababu. E ni onzon manger bɛ yen dɔrɔn, baara bɛ kɛ, o hakili de bɛ sigi o la, i bɛ baara kɛ. Kulukorokaw fɛ yen, ji litiri 20 000, o taara ka di Kulukoro dugu ale kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, n'i y'a jateminɛ mɛ kalo tile 29, nin ji tilaba in ale kɛra a sababu ye min ye sa, lafiya bɛ se ka don cogo min na Kulukorokaw ka, sabula nin waati na, kurantigɛ min ye funteni lahaw ta min b'an kunna nin ye, o la sa, u ye ji di Kulukoro kin 11 bɛɛ lajɛlen. Min ye nin waleya in ye, k'a na to senna sa yanni samiya ale ka don. Kayikaw fɛ yen, dugu min bɛ yen n'o bɛ fɔ o ma ko Sambe Plantation, olu ka seko ni dɔnko dɔgɔkun baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ dɔgɔkun tɛmɛnen. Min ye baara in ye sa, a kɔni kɛkun ye sa k'u ka seko ni dɔnko k'o dankɛnɛmaya, bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a dɔn cogo min na seko ni dɔnko min bɛ Sambe Jɔnkumanakaw olu fɛ yen. Bɛɛ lajɛlen nana sa, laadatigiw ni kabilatigiw, ka na min ye ɲɛnajɛ in ye k'ale kɔni sɛbɛkɔrɔ kɛ sibiri tɛmɛnen. A yirala sa k'a fɔ ko u ka seko n'u ka dɔnko kɔni tiɲɛna, maaw ye faamuyali caman sɔrɔ a ko la, sabula a bɛ bɛn ni kelenya ani cɛfɔ ni kanbɛn k'o don an ka jamana ale kɔnɔna na, yaasa maaw bɛ se ka lafiya cogo min.